الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله اعلموا أرشدكم الله تعالى أن الله خلق الخلق لعبادته أن الله خلق الخلق ليعبدوه ولا يشركوا به شيئا وقال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون والعبادة هو التوحيد لأن الخصومة بين الأنبياء والأمم كان فيه كما قال تعالى ولقد باسنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت an bɛ ala tanu an bɛ a yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma an'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o fili ni ala ye jɔn min fili fana mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato cɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkɛw a n'a ka sebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ala ka jɔnw a k'a dɔn ala k'anw kanda k'a fɔ ala masa min kɔrɔtalen don a ye danfɛnw da k'u ka ala kelen pewu de bato u kana foyi fara ala kan ala ko kuranna kɔnɔ ko ale ma jinɛ ni hadamaden da foyi kama fo k'u yamaruya u ka ale ala kelen pewu bato bato fana n'u ko bato bato ye jumɛn ye tawhidi ka ala kelen pewu bato foyi kana fara ala kan parce que tawhidi nabi ɲumanw u n'u ka mantow kɛlɛ mun kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra tawhidi ko de la kɛlɛ mun kɛra nabi ɲumanw n'u ka jama ni ɲɔgɔn cɛ a ma kɛ fɛn wɛrɛ kama tawhidi komi ni ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min a ko laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudullah wajtanibu taghut a ko jamakulu jamakulu tɛmɛna ne ala ye ciden de ci u ma ko ala kelen pewu ka bato ko fɛn o fɛn ye awa fulankafoya baaraw de ye k'u k'u yɛrɛ kɔlɔs'o ma wa amma tawhid fa salasatu anwa tawhid rububiyya wa tawhid uluhiyya wa tawhid al-asma'i wa sifat awa n balima nin tawhidi min fana filɛ nin ye ni ciden bɛ cira ni ale de ye mankan mankan kɛra ciden n'u ka jamaw cɛ a kɛra tawhidi de la tawhidi ye kalite saba de ye u b'a fɔ tawhidi rububiyya tawhidi uluhiyya tawhidi al-asma wa sifat amma nawul awwalu fa tawhidi rububiyya fa huwa alladhi أقر به الكفار على زمن الرسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يدخلهم في الإسلام وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم واستباح دماءهم وأموالهم وهو توحيده بأفعاله تعالى توحيد الربوبية ويجمعه من مكة كافر ولو maka kafiru sɔnna tawhidu urububiya ma mɛ u m'u ladon silamɛya kɔnɔ ciden y'u kɛlɛ k'u ka joli bɔnni ladaga k'u ka nafolo minali ladaga tawhidu urububiya ye mun ye ka ala kɛ kelen ye a ka kɛtaw la ka ala kɛ kelen ye a ka baara kɛtaw la u b'a fɔ o de ma ko tawhidu urububiya wa daliluhu qawluhu ta'ala آمن يرزقكم من السماء والأرض ومن يملك السمع والأبصار آمن يخرج الحي من الميت ومن ومن يخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. أدل لكم قرآن آمن يرزقكم من السماء والأرض ومن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون لله فقل أفلا تتقون. Ala ko ciden ma, n'i y'u ɲininka ko jɔn b'aw garijɛgɛ sankaba la, k'aw garijɛgɛ bɔ sankaba la ka jigin, jɔn b'aw garijɛgɛ dugukolo kan, aw ɲɛw maralen bɛ jɔn bolo, aw tulow maralen bɛ jɔn bolo, jɔn bɛ su bɔ ɲɛnamaya la, jɔn bɔ ɲɛnama bɔ su la, jɔn bɛ kow ɲɛnabɔ? N'i ye Maka kafiriw yɛrɛ ɲininka nin na, u b'a fɔ ko Ala de bɛ nin bɛɛ kɛ. Donc i b'a f'u ye, wala aw tɛ siran Ala ɲɛ? Aw bɛ fulankafoya min n'a ka dabila k'Ala kelen pewu bato. Donc nin delina n'a ɲɔgɔnna ka ca Kuranna kɔnɔ min b'a yira min ye tawhidi rububiya, k'a fɔ Ala ka kɛtaw, a kelen pewu de y'a u kɛ ani foyi m'u kɛ. Maka kafiru yɛrɛ sɔnn'o ma, mais o m'u ladon silamɛya kɔnɔ. Ciden y'u kɛlɛ k'u ka joli bɔni ladaga, k'u ka nafolo minɛli ladaga. O tɛ mɔgɔ ladon silamɛya kɔnɔ. U b'a fɔ o de ma tawhidi rububiya, k'Ala kɛ kelen ye a ka kɛtaw la. Nin ye fɔlɔ ye. الثانية، النوع الثاني، توحيد الألوهية. Qualité filanan, u b'a fɔ توحيد الألوهية، فهو الذي وقع فيه النزاع في قديم الدهر وحديثه. توحيد الألوهية, sosoli donna o de la, sosoli nana o de la depuis diɲɛ gale fo sisan. Mankan mankan bɛ diinɛ kɔnɔ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ, fɛn wɛrɛ tɛ, tawhid uluhiya kɛlɛ de don. Mankan kɛra ale de la depuis gale fo sisan. Mankan mankan bɛ diinɛtigiw ni ɲɔgɔn cɛ, silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ, foyi tɛ ni tawhid uluhiya kɛlɛ tɛ. فهو توحيد الله، توحيد الله وحده بأفعال العبادات. Tawhid uluhiya ye mun ye? Ka Ala kɛ kelen ye batow kɛli la, bato bɛɛ ka kɛ Ala kelen pewu ye. U b'a fɔ de ma ko tawhid uluhiya ka du'a wa naziru wa naharu wa raja'u wal khawf wa tawakkul wa raghabatun wa rahabatun wal inabatu. Ninnu bɛɛ ka kɛ Ala ye, maana min ye Ala kelen pewu de ka wele dafalen ka kɛ Ala kelen pewu de ye, kansɔgɔli ka kɛ Ala kelen pewu de ye, i jigi, i k'i jigi da Ala kelen pewu de kan, i ka sira Ala kelen pewu de ye, i k'i ka kow da Ala kelen pewu de kan, i ka sira Ala kelen pewu de ka jangakata kɔrɔ, i ka Ala kelen pewu de ka nɛɛma jigi ko kanu, i ka i yɛrɛ sagi ka taa Ala ma, k'i yɛrɛ sagi ka taa Ala kelen pewu ma. Nin bato ninnu bɛɛ ka kɛ Ala kelen pewu ye, u b'a fɔ o de ma tawhid uluhiya. والدليل الدعاء: وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Min ye Ala wele ko Ala kelen pewu de ka wele, o delila ye mun ye? Ala ko a ye ne Ala wele, n b'aw jaabi. Mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ kɔrɔta k'u yɛrɛ bonya ka bɔ ne Ala ka weleli ma, ne Ala b'olu dɔ jahanaba kɔnɔ dɔgɔyalen. وكل نوع من هذه الأنواع عليه الدليل من القرآن. An ye nin nɔɔniya minnu fɔ, delila de b'a bɛɛ la Kuranna kɔnɔ k'u ka kɛ Ala kelen pewu ye. وأصل العبادات تجريد الإخلاص لله وحده وتجريد المتابعة للرسول. Balimaw, n'i y'a mɛn ko bato, bato ye mun ye? Ka bato bɛɛ kalasi Ala kelen pewu ye, k'u dusukun kalasi Ala kelen pewu ye i ka bato bɛɛ la, ani ka ciden kelen pewu de bato. I kana tugu mɔgɔ wɛrɛ si ko a ka fɔta n'a ka kɛta la ni ciden tɛ. Olu delila ye mun ye? قال تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Bato yɔrɔ la, Ala ko misiriw ye Ala de ta ye, a kana fɛn wɛrɛ si wele ka bato ka fara Ala ka misiriw kɔnɔna na. Bato bɛ ka kalasi Ala ye. وقال تعالى, Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, a ko: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Ala ko a k'a dɔn ka Ala kelen pewu bato, o de ye tiɲɛ ye. Fɛn wɛrɛ minnu bɛ bato minnu tɛ Ala ye, a bɛ nkalon. Ala de ye masaba ye, Ala de ye masa kɔrɔtalen ye. وقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول. illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Ala ko ciden ma, ma ciden si ci e ɲɛ fo ni Ala ye wahawu ci o ciden ma ko ni Ala kelen pewu, ni Ala kelen pewu de kan ka bato, bato kan ka kɛ ni Ala kelen pewu de, bato bato maa wɛrɛ si tɛ ni ni Ala kelen pewu tɛ, bɛɛ ka ni Ala kelen pewu de bato. Ninnu ye delila ye ko bato bɛɛ ka kalasi Ala ye. K'a fɔ min ye tuguɲɔgɔnya ka kɛ ciden fana de nɔfɛ, i kana tugu mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ ni ciden tɛ sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala wa ma atakum rasulu fakhujuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ala ko kuranna kɔnɔ, a ko ciden ye min d'aw ma sariya ye ɲamarika, a y'a mina, ciden y'aw bali min na, a y'a to ye. Wa qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ala ko ciden ma f'u ye, ni min bɛ Ala fɛ, n'a bɛ Ala de kanu, a ye tugu ne ciden kɔ. N'a tugura ne ciden kɔ, Ala de bɛ aw kanu, a b'a ka junubuw yafa. Ala ye junubu suturabaga de ka yafa, Ala ye nɛmalikɛla de. Donc n'i y'a mɛn ko bato, ka dusukun kalasi Ala kelen pewu ye de, ani fana tuguɲɔgɔnya k'o kɛ ciden dɔrɔn nɔfɛ, ka ciden dɔrɔn ka tugu ciden kɔ sallallahu alaihi wasallam. O n balimaw, nin de ye qualité filanan n'u b'a fɔ tawhidi qualité filanan, tawhidi uluhiyya. Wa amma na'u salisu tawhidu jati wal asma'i wal sifat. Mais qualité sabanan, u b'a fɔ ma tawhidi jatu, mais Ala yɛrɛ, ka Ala yɛrɛ dɔn, Ala ka mankutu ani Ala ka tɔgɔw n'a ka mankutu, o ye minnu sabata yɛrɛ la kuranɛ ni hadisaw kɔnɔ, i k'u sabati Ala la komi Ala yɛrɛ y'u fɔ cogo min. U b'a fɔ de ma ko tawhid al asma'i wa sifat. O delila ye mun ye? Qala ta'ala qul huwa Allahu ahadun Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ala ko kuranna kɔnɔ ko ciden a f'u ye ko Ala ye kelen pewu de ye, Ala de ye masaba ye, Ala de ye ɲɛma ye, Ala de ye masa ye, masa min ni bɛɛ b'i mako ɲini ale Ala fɛ. Samadu kɔrɔ ye nun ye? Lamu yalid wa lam yulad, fɛn ma Ala wolo, Ala ma fɛn wolo. Wa lam yakun lahu kufuwan ahadu, Ala ni foyi tɛ kelen ye, ani foyi bɔlen tɛ, ni danfɛn tɛ kelen ye, ani foyi tɛ kelen ye a ka mankutu la, a ka tɔgɔw la, a ka jati la, ani foyi tɛ kelen ye. Donc nin y'a sabati mankutu bɛ Ala la, u ko sabati Ala la, mais mankutu ninnu sabatilen fana cogoya min Ala masaya ka kan, Ala ni danfɛn tɛ kelen ye. Wa qala ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa jaru alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayajawuna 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 bima kanu sayajawuna ma kanu ya'malun. Ala ko kuranɛ aya kɔnɔ, a ko tɔgɔ ɲumanw bɛ ne Ala la, a ye Ala wele n'a ka tɔgɔ ɲumanw ye. Mɔgɔw to yen, mɔgɔ minnu bɛ jɛngɛ ka kanna gɛlɛya ka dan tɛmɛ ne Ala ka tɔgɔw la, olu to yen, ne Ala bɛ n'u sara n'u ka baara kɛtaw ye. Sayujawuna ma kanu ya'malun, u bɛ baara minnu kɛ, Ala b'u sara n'a ye. Wa qala ta'ala laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Aya wɛrɛ la, Ala ko ne Ala ni foyi tɛ kelen ye. Awa, mɛnni masa de ye ne Ala ye fana, yeli masa de ye ne Ala ye. Donc ni aya la, Ala y'a gɛn ko ale ni danfɛn foyi tɛ kelen ye, a y'o gɛn ka bɔ yen, k'a sabati fana ko a bɛ yeli kɛ, a bɛ mɛnni kɛ. Donc Ala yɛrɛ tɔgɔ minnu sabata yɛrɛ la, a ye mankutu minnu sabata yɛrɛ la, u sabata la bima yaliqu bi jalalihi, cogoya min ka kan ni Ala yɛrɛ ka masaya ye. Donc ninnu fana ye ayaw ye, nin fana ɲɔgɔnna ka ca kuranna kɔnɔ, ni Ala bɛ mankutu sabati a yɛrɛ la, mankutu minnu ka kan n'a ka masaya ye. Bon, nin de qualité sabanan, u b'a fɔ o de ma ko tawhid al asma'i wa sifat. Wa alamu yarhamukallah anna hunaka diddu tawhid wa huwa shirku. N'i ye tawhidu dɔn, a dɔn tawhidu fana tana bɛ yen, o ye mun ye? U b'a fɔ o de ma ko shiriku. Wa huwa salasatu anwa. Shiriku in fana, fulankafoya, musirikiya qualité saba de don: shirikul akbar wa shirikul asghar wa shirikul khafiyu. Fulankafoya kunbaba ani fulankafoya fitini ani fulankafoya dɔgɔlen. Wa dalilu shirikul akbar, fulankafoya kunbaba daliya ye mun ye? Qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ala ko mɔgɔ min n'i ye musirikiya kɛ, i ye fɛn wɛrɛ bato ka fara ne Ala kan, ka fɛn wɛrɛ wele ka fara ne Ala kan, n'i sara ka i nana lahara i ni musirikiya, ne Ala ti yafa i ma. Mais junubu min tɛ musirikiya ye, n b'o yafa mɔgɔ ma min ye n diya. Wa qala ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimina min ansar. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye musirikiya kɛ, i ye fɛn wɛrɛ wele ka fara ne Ala kan, ka fɛn wɛrɛ bato ka fara ne Ala kan, arijanna donni n y'a haramuya i ma, e sigiyɔrɔ ye jahanaba tasuma de ye. Ayiwa, tɔɲalikɛla, yawmalikiyama don, i tɛ dɛmɛlikɛla sɔrɔ i yɛrɛ la. Donc ninnu ye dalilaw ye k'a yira na min ye fulankafoya kunbaba dalilaw de filɛ nin ye. A ɲɔgɔnna ka ca kuranna kɔnɔ. Wa huwa arba'atu anwa. Fulankafoya in fana kunbaba yɛrɛ dama bɛ tila ka taa tila yɔrɔma naani. Nawale awalu shiriku dawa. Fulankafoya kunbaba kalite fɔlɔ, u b'a fɔ shiriku dawa, maana ka fɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan, ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. O dalila ye mun ye? Qala ta'ala wa daliluhu qala ta'ala wa idha rakibu fil fuluk da'u Allah mukhlisina lahu dina falamma najahum ila al-barr idahum yushrikun. Ala ko kuranna aya kɔnɔ, Maka musirikun, Ala ko n'u yɛlɛnna bateau kan, gɛlɛya nana, u siranna u kana to ji la, u bɛ Ala kelen pe wele, k'u ka welew n'u ka batow bɛɛ kalasi Ala ye. Mais tuma min ni Ala y'u kisi, n'u bɔra baji kɔnɔ, u nana geren kan, i b'o bɔ min kalama, i bɛ fɛn wɛrɛw fara Ala kan. Donc u b'a fɔ nin de ma siriku dawa, ka fɛn wɛrɛ wele gɛlɛya wagati, nɔgɔya wagati, ka fɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan. Ya fulana, ya fulana, kaburutigiw, seeguw, walijuw, k'u wele, den tɛ n bolo, bana bɛ n na, ka dafalen kɛ n'u ye. U b'a fɔ nin ma siriku dawa, ko fɛn wɛrɛ weleli ka musirikiya. Donc musirikiya kunbaba de don. Ni mɔgɔ o mɔgɔ sara ka arijanna donni bɛ k'i ma haramu ye, nin de ye fɔlɔ ye. U b'a fɔ nin de ma ko siriku dawa. Asani shirku niyatun wal iradatun wal qasidu. Fulankafoya kunbaba cogoya filanan, u b'a fɔ shirku niyatu wal iradatu wal qasidu, ŋaniya fulankafoya. Fulankafoya min bɛ i sɔrɔ ŋaniyaw la ani laɲiniw la, o fulankafoya, o delila ye mun ye? Qala ta'ala wa daliluhu qala ta'ala man kana yuridu alhayata dunya wa jinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubqasuna ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sanau fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Ala ko kuranna kɔnɔ ko ni mɔgɔ min i ka fɔta n'i ka kɛtaw n'u y'u kɛ ka diɲɛ masiri de ɲini ani diɲɛ damu, ni Ala b'i ka baaraw n'i ka sara dafa ka d'i ma diɲɛ kɔnɔ yan. Mais a ko ninnu tigilamɔgɔw, n b'i ka baaraw n'i ka sara dafa ka d'i ma diɲɛ kɔnɔ yan, n tɛ foyi nagasa ma. Mais ninnu tigilamɔgɔw, foyi t'u ye lahara ni jahanaba tasuma tɛ. U ye ko ko kɛ, u ye baaraw baara baara, ni Ala b'a bɛ tiɲɛ. Donc u b'a fɔ nin de ma ko siriku niyatu wal iradatu wal qasidu. Hadamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ, fɛn o fɛn ye bato de ye, a fɔta n'a kɛta, a bɛɛ kɛ Ala kama de. N'i y'a kɛ diɲɛ nafa de kama, na diɲɛ intérêt de kama, foyi t'i ye lahara ni jahanaba tasuma tɛ. Ala b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ. Nin de ye fulankafoya kunbaba cogoya filanan ye. Fulankafoya a kunbaba a cogoya sabanan, u b'a fɔ siriku taatu, min ye masakɛw, min ye ɛwa dɔɔnikɛbagaw, ɛwa ani ɲɛmaw ka tugu ko Ala sɔsɔ la, u b'a fɔ de ma ko siriku taatu. O delila ye mun ye? Wa dalilu qala ta'ala ittaqaju ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi wal masiha ibn maryama wa ma umiru illa liyabudu ilaha wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Ala ko a ko yahuda ni nasara ko olu ka dɔɔnikɛbagaw, ittaqaju ahbarahum wa ruhbanahum. Ahbara ye dɔɔnikɛbaga de, ruhbana ye batokɛla. Ala ko yahuda ni nasara, u ka dɔɔnikɛbagaw an'u ka batokɛlaw, u ye olu de mina k'u bato k'u kɛ Ala ye, ka Ala batoli to ye, ou bien u y'u bato ka fara Ala kan, k'a sɔrɔ Ni ayiwa u ye Isa fana mina k'o kɛ ala ye ka bato ka fara Ala kan, k'a sɔrɔ ne Ala m'u yamara ni foyi ye f'u ka Ala kelen pewu de bato. Masa min ni masa wɛrɛ ka bato tɛ tiɲɛ ni ale tɛ, ne y'u yamara ni olu o de ye. Mais Ala seniyalen don ka bɔ fɛn ma olu bɛ minnu fara Ala kan. Tuma min ciden Adi bun Hatimi a donna silamɛya la, dontɔn kura don, a nana ciden ma, o y'a sɔrɔ nasaraw ka kuran b'a kan na. Ciden ko a ko nin bɔli min b'i kan na fɔlɔ, bɔ i kan na. Ciden ye nin aya kalan, Adi bun Hatimi a silamɛra. A ko ciden, e fule ka min fɔ ko yahuda ni nasara k'u ka dɔnnikɛbaaw n'u ka batokɛlaw k'u tun b'u bato, an tun t'u bato dɛ. Ale ɲana ka salli k'u ye de, ka sujudi b'u ye, parce que olu tun t'o kɛ dɔnnikɛbaaw ni batokɛlaw ye. Ciden ko cogo tɛ. Ciden ko yala alaysa yuhilluna ma harama Allah fatuhillunahu wa yuharrimuna ma harama Allah fatuharrimunahu? Qultu bala. Qala tilka ibadatuhum. Ciden ko yala aw ka dɔnnikɛbagaw n'a ka batokɛlaw, u tun tɛ fɛn dɔ bɛ Ala y'a la haramuya, aw ka dɔnnikɛbagaw an'a ka batokɛlaw u b'o ladaga, a fana b'o o ladaga o nɔfɛ? Fɛn dɔ bɛ Ala y'a ladaga, aw ka dɔnnikɛbagaw a ka batokɛlaw u b'a haramuya, a fana b'o haramuya u nɔfɛ, a tun t'o kɛ wa? A ko an tun b'o kɛ dɛ. A ko o de y'i batoli ye, o de y'u batoli ɲɛ minɛ. Wala ni e kɔni ɲɛma dɔnnikɛbaga, ayiwa batokɛla, dɔnnikɛbagaw batokɛla ka tugu ko Ala sɔsɔ la, fulankafoya kunbaba don. U b'a fɔ o de ma ko siriku ta. Fulankafoya a kunbaba, a lahala naani na, a cogoya naani na, a nawi arabi'u siriku mahabba. Fulankafoya kunbaba nɔɔniya naani na ye mun ye? U b'a fɔ sirikul mahabbatu, maana ka fɛn wɛrɛ kanu komi i bɛ Ala kanu cogo min, ou bien ka fɛn wɛrɛ kanu ka tɛmɛ Ala ka kanu kan. Fulankafoya kunbaba don. Wa daliluhu qala ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Ala ko suratul Baqara kɔnɔ, a ko mɔgɔw dɔw bɛ mɔgɔw la, olu bɛ batofɛn wɛrɛw de mina k'u bato ka fara Ala kan, u b'u ka batofɛnw kanu komi u bɛ Ala kanu cogo min. Mais mumini ka Ala kanu ka gɛlɛn ka tɛmɛ musiriki ka Ala kanu kan. Donc aya laban, Ala ko ma hum bi kharijina minan nar. Nin tigilamɔgɔ, mɔgɔ min bɛ fɛn wɛrɛ wele, i bɛ fɛn wɛrɛ bato, i b'a kanu komi i bɛ Ala kanu cogo min, Ala ko i ye musirike ye, kafiri la, ko i bɛ don jahanaba tasuma kɔnɔ. Aya laban ko ma hum bi kharijina minan nar. A ko n'u donna jahanama tasuma kɔnɔ fana, u tɛ bɔ. Donc nin y'a yira n na ka fɛn wɛrɛ kanu komi i bɛ Ala kanu cogo min, ou bien ka fɛn wɛrɛ kanu ka tɛmɛ Ala kan, musirikiya kunbaba don. U b'a fɔ ale de ma ko asirikul mahabbatu. Donc fulankafoya kunbaba ni nɔɔniya naani de don. A kelen kelen, hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma, i n'a kana se Ala ma. N'i b'a la depuis diɲɛ kɔnɔ ya, tuubi ka bɔ a la. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما النوع الثاني من الشرك، الشرك الأصغر. Donc fulankafoya, an ko a bɛ tila ka taa tila yɔrɔma saba. Tila yɔrɔma fula fɔlɔ, o fana bɛ tila ka taa tila yɔrɔma naani. An y'o fɔ aw ye, o b'a fɔ siriku dawa wa shirku niyatu wal iradatu wal qasidu wa shirku ta'atu wa shirku mahabbatu. Nin naani bɛɛ ye fulankafoya kunbaba de. Nin ne nɔɔniya fɔlɔ ye. Bon, fulankafoya nɔɔniya filanan ye mun ye? An ko shirku al asghar, fulankafoya fitinin. O fulankafoya fitinin, o ye jumɛn ye? Ciden y'o faranfansa ɲɛ ko riya'u shirku al asghar, iyyakum wa shirku al asghar. وقالوا وما شرك الأصغر؟ قال الرياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الرياء. Don dɔ la, ciden ko sɛbɛ ma ko n baw ma, fulankafoya fitinin, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Ɛ, sɛbɛ ko fulankafoya fitinin ye jumɛn ye? A ko yɛrɛ jira. Wa daliluhu قوله تعالى فمن كان يرجو لقاء ربه فليأمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. O delila ye mun ye? Ala ko mɔgɔ min n'i bɛ Ala kunbɛ ɲɔgɔnya jigi yɔmali kiyama don, ko i ka baara ɲuman kɛ dɛ. O baara ɲuman kɛtɔ, i kana foyi fara Ala kan. Baara ɲuman in kalasi Ala kelen pewu de, i kana foyi fara Ala kan baara ɲuman in kɛtɔ. Donc fulankafoya cogoya filanan ye nin de, sirikul askaru, yɛrɛ jira, i k'i yɛrɛ kɔrɔsa ma i ka baaraw la. Fulankafoya cogoya sabanan ye mun ye? Annau salisu sirikul kafiyu. Qualité sabanan ye mun ye? Ko fulankafoya dogolen. O delila ye mun ye? Qala sallallahu alaihi wasallam: الشرك في هذه الأمة خفي من دبيب النملة السوداء على الصفحة السوداء في ظلمة الليل، وكفارته قوله صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم واستغفرك لما لا أعلم. شرك خفي، o delila ye mun ye? A nana hadisa sahalen kɔnɔ, ciden ko a ko fulankafoya dogolen bɛ nin mantonw kɔnɔ komi dingɛɲɛ finma, dingɛɲɛ finma ani a se ayiwa fara finma na su dibi kɔnɔ. Fɛn dogolen don ka nin bɔ, dingɛɲɛ finma a senna nɔ fara finma na dugu ewa su dibi kɔnɔ. A ko fulankafoya dogolen b'ale ka mantonw la ka tɛmɛ nin kan. Fulankafoya dogolen b'u bolo. E, u ko ciden, nin fulankafoya façon nin dogolen de nin cogo la, o bɔda fana ye jumɛn ye? Ciden ko i ka duwawu kɛ, i ka fɔ n tigi Ala, n b'i tanga ɲini n kana fɛn wɛrɛ fara e Ala kan ka musirikiya kɛ ni n ka dɔɔni bɛ musirikiya min na. N b'i yafa ɲini fana, ayiwa, n tɛ min dɔn, ni n ye musirikiya min kɛ k'a sɔrɔ n t'a kalama, i k'o yafa n ma. Ciden ko nin fura o ye o de ye dɛ, nin bɔda ye nin de. Donc nin sirikul kafiyu, dɔnnikɛbaaw y'a misaliya kɛ, a bɛ hadamadenw ka kumakanw na, i b'a fɔ daw n'u dɛlɛla, i tɛ bɔ a kalama. Ala sago a n'aw sago, ni Ala ni ciden y'a kanu, bijahi Mustafa, olu n'a ɲɔgɔnnaw, ni Ala ni ciden y'a kanu, an y'a to Ala ni ciden ma, ninnu n'a ɲɔgɔnna fulankafoya kumalamaw de don. U b'a fɔ ninnu de ma sirikul kafiyu. Hadamaden bɛ ninnu fɔ, i tɛ bɔ a kalama yɛrɛ. Hari minnu yɛrɛ bɛ danbe ka taa sunna ni tawhidi ma, nin kuma sugu b'u ka kuma la, u b'a fɔ i tɛ bɔ a kalama yɛrɛ. Sirikuw de don. Ni Ala ni karisa tɛ, ni Ala ni e tun tɛ, ni Ala ni ciden sɔnna, Ala sago aw sago, ninnu n'a ɲɔgɔnna, ninnu ye siriku kafiyu, fulankafoya dogolenw de don, fulankafoya kumalamaw de don. U bɛ mɔgɔw ka kumaw la, mɔgɔw dɔw b'u fɔ, i t'a kalama yɛrɛ. Donc hadamaden kelen kelen, i k'i yɛrɛ jija, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi ma k'u fura k'u bɔ i ka kumakanw na, i kana kuma n'u ye. Bon, mɔgɔ dɔ bɛ se ka kuma n'u tɛ b'u kalama. U ko ciden ma, o fura ye mun ye? A ko i k'a fɔ n tigi Ala, n bɛ e deli n kana filanan fara e Ala kan min n bɛ min dɔn. N b'i yafa deli ni n ye fulankafoya dogolen min kɛ k'a sɔrɔ n t'a kalama, n b'i yafa deli i ka yafa n ma o la. A ko a fura ye o de. An bɛ Ala deli, Ala kan tanga ka bɔ musirikiya nɔniya bɛɛ ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.